بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجمال نعم كرمكم محمد نعم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إني تلي أمبا إني واتيني سوما أمبا كوب جودي أبلا أمبا لتانو نعم أولا نسولك أولي نعم أوني تشسري ماكو مو بس مو كودلا نعم ما هو بس مو كولا جام سكنا ولا كرمكم مالو نعم كولا فيني نيا كولون فيني كوني دوما جان دوبا جيجا oye nyana tika ko wisawa ablay do ko ni nyana tika ko la mo ka ko teklingi dabulu teklingi ani nyake tika fara min kono do be sangisri la akbar ni ni kolon man bla bebe jan jan ko tewa tamashem di jan tamashem di imana mo dabulu mina domina o de ya dabulu wa o de ya kala tige mana mo dabulu mina te kolon be kuma ni dabulu di kolon datugo o mo ya yere datugo ayu ni jan yere ta kala je do ka kuma yere chejugo yere ko ni ali ma do faga ni ma o kan tige do be sa donye ayu mo dabulu tekli kamo Muhammadu nam mo ke kuma kele fo mbo fo yebi ko mamu kala kolondo abi son fini la ki yara sutra ko kanga sro moani mo mi kana kolondo ale bi son fini la ki yara sutra akoy kanga sro mo goni ale ti kala kolondo mais ale bi son fini la ki yara sutra ko ni o kare kanga sra ngom mo famu ngom ba fuyi kambla sra ambla ni te kuma janyu ça fait mo yala do ni do buto gelala gelaya na tato to sila ke ufuneke no ka mgoy mo do ka kodo kafsa do kana kolon kafsa ni do logi tigi onga do ka lebu o ka jugo ni do tai mo fi ge ni ka anga ni na jebani nam do ebe se ki kana kolon to ka do son o koroko ibe gifsi ki gelaya tuika ka funisira ke mgoyi kana gelaya tuika ka fode ko nere abeneka neti se ka foike mgoyi nam onga mo mi mbese ka mo mi bolola blalendu anna ba ta dunta boada ka di ima mo mangante ka isa ma otiki no few sana onye illa ngolondo mais vi do son fini la oye funisira doya ka bo haklima funisira dan de oui o ko mo mangante kana e delire ayu note atiki bin tonyo ne mo somni mani nata mo be sirinye to mo mais ausisa mo tede kabako momi be bagay ma kay son ka ajate mine ka fo ni mani magwen ni be son lebu ka udo ayre ka e magwen nam ablay momi be bagay ma ki son kana o deli ayo ni o deli nam ibe timina ngoya abe ko don nam bismillah kamago nak abdoulay nam amma wa auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi juma'i bi utikalo kletan sabaye samba fla ani mugoni kili abla yan shira herela ala kankle herela gafe bambulo gafo be awo leso faso ko fasri ale ko di ako conseil économique social et culturel a bureau kura on kutamana kata kunu asimi goita anga masake fi kata bureau mawirala katla mimbu kunu kanche ka o dantige no ye jamana ka basigi no ye jamana no ye faso yere demeni je famo demeni o ka barala azim goita re ka jabi krami aya ko flene amna de na agena oye murti farda sani wati ka be jamana soro aba nagashi aba sinko o droit de l'homme no adama donga akay c'est NDH ko ay baraminke sama flani moi ayo sebon be la jenira famo la ka dankane maya wala sa rapport ma sinai no yu ka baraye no betali ke karogele akoka adama deuna min kera janvier samba fla ani mwa kana décembre samba ani animwana uya ira ka fo violence basée sur le genre VGB oba woro ani keme woro ani biduru ni nani ode yera ngani ya ira keme sarada o sarala ta ani woro o yera tomoktu marala kadaka keme wulum bi keme woro ani bi wulum la ni wulum la sama flani tan kono to ode yera o yoro masinala
ko dɔ de farala a kan ni fɛn mun ye nin ye min kɛra san 2020 Commission nationale des droits de l'homme fɛ an ka jamana kɔnɔ ko b'a yira k'a fɔ document in yɔrɔ kelen ko tɛ a bɛ kayiti 62 o bɔɲɔngo la premier ministre sigi kelen mɛnna a ye Segu min ye opération militaire sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ ko an ka sɔrɔsiw ye wuli ka jɔ de kɛ kɔsan na direction de l'information et des relations publiques DIRPA olu ka kuma kɛr'o ye ka terrorisiw bolo bɔ baara la pewu Ablaye ale l'essor kelen kɔnɔ baarakɛla minnu n'o ye Ozone Mali baarakɛlaw ye minnu nalen ɲamacɛ la anw fɛ yan cakɛda min ni jamana wɛrɛ cakɛda don baarakɛlaw k'u ye furananw bila don k'u diminen don ko ka da kan sara tɛ ka kɛ a tɛ ka kɛ a ɲɛma n'aw bila an bɛ l'indépendant ta kɛ yɛrɛ ale ye mun sɛbɛn a ko a kumana a ko l'école karamɔgɔw fɔnkɔɲɔgɔnkɔ donna l'école karamɔgɔw ni faamaw cɛ n'o ye synergie de l'éducation ye wa k'u kɔni tiɲɛ la k'u ma bɛn kelen kan wa ko ko farala u y'u kɔ don ɲɔgɔn na nka a ma kɛ kɔdon ɲɔgɔn na ɲuman ye indépendant ka kuma la terroriste minnu ne olu yera an ka jamana cɛmancɛ yɛrɛ la ɲɔnɔ maa 12 olu bɔnɛra n'o ye terroriste maa 12 ye maa 21 olu kɔni tɛgɛ tulomina ka da u kɔ an ka bagan 515 olu kɔni fɛnɛ minɛra u la a kɛra jabari mara la nin bɛɛ lajɛlen ye an ka sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ ye min kɛra kunun Ablaye ɛnɛmana kelen ka kuma la a ko hali Mali ni RBC n'o ye avion belebeleba ninnu ye olu dilanbagaw ye Mali ye hakɛ bɛɛ lajɛlen dafa olu yɔrɔ ko nka tuma min na a bɛna di Mali ma ko Américain jamana de i kanga ani dili cɛ Mali ma n'o ye pankulu ye min n'u kama tipo Kaza ko munna Amérique dun i kanga an ni o sɔrɔli cɛ o t'a fɛ an ka k'an yɛrɛ u tɛ fɛ an kɛ an yɛrɛ u tɛ fɛ an kɛ an yɛrɛ ye u tɛ fɛ an kɛ bɔ nɔgɔ la an kɛ to mɔgɔ fɛ mɔgɔya la nin cogoya na nin tɛ ɲuman ye dɛ sɔgɔmada na ne fana de ye nin fɔ info matin ayiwa nin ye ale pankulu in yɛrɛ pankulu cɛ ka ɲi pankulu in ka girin pankulu in tiɲɛ la n'i y'a dɔn k'a fɔ nin bɛ mɔgɔ bolo i bɛ se ka sanfɛ kɛlɛ i bɛ se ka sanfɛ taama i bɛ se ka a baara bɛɛ lajɛlen kɛ ko jɔn de kɛlen bɛɛ tiɲɛ yɛrɛ la info matin ka ɲɛfɔlɔ don avion in a y'a dantigɛ avion in cɛ ka ɲi ko nin ye a filanan ye yɔrɔ fɔlɔ dira o kɛra ka kɔn don dɔ ɲɛ bi tɛ nka filanan ni o ye Airbus Kaza C295 ye a ko zen na ko jɔn de kɛlen k'i sen da kan a tigi dɔnna o a tigi dɔnna Ablaye nin waati na min ye front scolaire ye l'école karamɔgɔ kunda l'école karamɔgɔw ani an ka faamaw u bɛ ɲɔgɔn na u dɛsɛra ka bɛn kelen na Sphinx kumana Birama Ture ka lahalaya don ko capitaine kɔrɔ n'o ye Mamadu Alassane Mayiga ye ale tɛgɛ talen don nin waati na Ibrahim Boubacar Keita kɔsan na wa jangaro yɛrɛ ma kun na kɛ ka ka taa n'a ye teliya la dɔgɔtɔrɔso la min bɛ Abu Dhabi arabu jamana ninnu kɔnɔ ko nin waati na siga kelema ma k'a fɔ Karim min bɛ fɛ Côte d'Ivoire ye k'a to yen k'i kunda Gabon kan Libreville Gabon a b'a senfa a b'a fɛ k'i senfa ka taa INPS sɛgɛsɛgɛli kɛra a kɔnɔ wa sɛgɛsɛgɛli in bɔra min kan ko donna nataw la ɲɛmaso bɛ fɛ ka furanin kɛ dɛ ka yɔrɔ jɔsi pewu fɛn fɛn tɛnɛma ko ye ka i sen bila k'i fereke don olu sera k'olu bɔ u sen na ka yɔrɔ lajɛ i n'a fɔ baarakɛyɔrɔ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na l'indicateur de renouveau ale kumana a ko di a ko kan min bɛ Tesalit k'a fɔra ko o kan a fɔra MINUSMA maaw kana i sen su a kan kɔnɔ ministère de l'administration territoriale ko nkalon don ko kuma min fɔra nin ye k'a fɔ de ko kan a balilen don MINUSMA cɛbaw la min filɛ nin Tesalit ko nkalon don dɛ ko kuma min don kuma don wa kuma jantigitan don Ablaye o mana bɔ yen sa nin waati na a fɔ min kɛ ko sariya batoni ka sariya la ka a waleya anw fɛ yan chrétiens ko ministre min ye sinin bɛ anw ka diinɛ ko ninnu ni an ka jamana kow ban ko a kɛ a kumacogo dɔn foroba kuma la n'ale filila ko ka da kan ko sabu k'a ɲinana an ka sariyakisɛba ye min fɔ wa laïcité kuma min bɛ a kɔnɔ ko k'a filila dɛ k'a k'i hakili to a la a kana kuma ko kuma kana to ka a minɛ
ini jorotigi mo me da ko jugudu fo kuma jugu fo ministre ka sabali sa ni ko mai on be basgiri non fa anga jamana ko on est dans un état islamique. Allahu akbar. O du manga boda. O manga boda alors que la république est laïque. Ko tiene le côté ko antes kiteta alaje alsawa sharak sebala je mimba kono ni bela jelembi magwa oye ni shara bebe ka to moninka aliko ko to la je yani ke kuma na le ovo alors que les chrétiens ke nyamai les islamiques ke nyamai les bolisara ni ntifengono na le ovo abitosra abla ni watina teresu jura jura teresu be feka nyada en ka usago sorde ko kumbe na yesigi ba ko fama kabna man mala ayuli de nota on toto haroni fu la kila abla mona boy mi kai ani jiboli o franchise cardo ani siternindo bamanchu abike bingani kelaw ke ni bingani kelaw ko bingani kelaw bu sendo ko la ni jamana termina ni jamana nyama termina bu se ko ke abana le républicain mana akodi mais transition anga jamana kono parena ko ni ira premier ministre la akele kamunu boloda ina fo assise nationale jamana de weleli jamana kungan kola ka ko ka bela jelinchi katla ka joko kura ka ko bolo ka ko ni kuma damena o teba wati kumuro ni mimbu bolo ko fereke na do o kola abla ni watina ninde kuma kuluma yoro re giteres no ye jansen tomba nyama banye ko cheba mimbe olutola ni watina ako nguni kisechini taraka jamana de nyantanchi usegere ma bonuru la fom kem biduru ni ko e wala ye mime kama jawu yetusila ko akli toala Mali d'aujourd'hui ba kunche abla ni watina dantkeli kelembe ako kalonani musulakanya abe assurance lafiya kuna madame li taher drabe ko nulu kelembe ku bolo frangon ka assurance masnai ka korota ko olu dalenta ala tuguni ko kadaka ne atura aleka akinama be ka barake tumina fu falaki assurance lafiya abeta fu falaki lati ministre Modibo Keita ako mamunu ni olu anga jamana kono ni folembe ko olu de sorobosomba nganawi uni ma shikana jeni fon taliye kana kadun kabonai ko o sorobosomba kilin cheku mun talendo o kola noye monopoly aku kongo madembe ka Modibo Keita ka akele amla yamba abla ninka yani wati ambabla ninka de bashi kamako malu wati do karaya malila bamako ya koni samé dona sila mo foka fose boko worite ko worite ndibo chando ko Modibo wati musa ko wati ubu kasodole dendo bo kasodole be koroshi gardufe ulu de bi fose bebo foka tay chando ubu koroshi kono bana fitru bo 5 do kasubom bola koma shiti boli ko kaso don yere mun la da mulendo mun jogo nyana ko bo tumbo bo kasola bu tane préfet fait commandant fait juge fait ko buta ko ke ko barakela so mo da fe buta nu tara wula fe ulu de bu yere sigi kasola kata buta ma kana kasola ko wotumbi ke ya ko hali kasola ntu yo hore ko si zango ne on goni anta do ankara chogodi ablay ala yininga min foni kwa tumbekeya akumekeya ablay ngo mi ka ko yi malion ibato directeur de service so tabolo de amasojo ibato la be faso de kono ablay moro ka watila ankume mpo dingan nuna bo nit ukuma fone ko investissement humain ablay ikmana jorotigi ajigini me bogo nogola ablay dijime be ka fo abeka abo abla yere na don chair la ko ko faso ko ichi akbar ngore ni be hakila ko be besanfe o re be bon chema abe bon la pelu ba bulu abe ka labo footman lo do wa fora e bote sa ye doke mo be jigi abla bep mi ka dingala bon to wana investissement humain ko ja 1 milliard de kala o belo ta boganya akwa wati do ablay aka wati do abe famille ayata na lay ayata ko batigma dumbia abajiti kambe